Ciao les Catalans, 4-0 victoire méritée à Tetimeninka. Barça nous de faux, go Barça banga kana force la don. Vraiment victoire ma balle là, mais 4-0 tiens là à un 6 plan, vraiment. Tumbaro cap peut-être Ninko amseka gagné 1-0 ou bien 1-1, mais 4-0 tiens là. Ma tête meninka. Donc j'espère que Agné Nimpoye Mousro, donc j'espère que Nimbe courage donna toujours, peut-être. Pourquoi pas quelques champion. Donc parce que Amaro Mathieu Kacha, Real c'est possible, Real que Mathieu aurait perdu. J'espère que donc équipe jouera Kanya vraiment ne surprend Real. Donc on est une tara kafo bo Barça qui se kaka 4-0 que Real la ni chokla quoi. Kadaka donc mais Real fana filɛ nin ye donc ni Vinicius Junior ou bien Benzema n'u filala ni kelen den dɔrɔn ça va pas quoi. Donc au kɔnɔna de la victoire c'est bien mérité. Donc merci Savi vraiment Savi a b'an ka baara kɛ yɛrɛ an y'a ka baara résultat b'an ka ye dɔɔni. J'espère que san wɛrɛ an bɛ se k'an jigi da nin équipe in kan. Pourquoi pas ka baara ɲɛnama kɛ Ligue des Champions na. Et puis donc on est fana bɛ confiance d'an ma ka taa fɛngɛ Europa League. Donc n'i ye Real gosi donc Real gosili ye fɛn caman ba de bon a bɛ confiance di joueur ma et puis fana donc j'espère que a tɛ tɛmɛ nin kan joueur bɛɛ ye ballon d'or donc match a kɛra match duman ba de mɔgɔ si sigilen tun tɛ nin ye donc ni ne tun merci beaucoup.